foli bɛ aw ye nin waati Sherifula Jabarasoka aw ka jɛmukan ni o ye sariya bulon kɔnɔ ka aw ka layiru ko bɔ a sira fɛ layiru min ni an ye o ta aw ye ka sabu kɛ hakilina min ni an nana ni o ye ka lajɛ bi gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ ni o ye tiɲɛko ye tiɲɛ min ɲɛnabɔ sira minnu fɛ an da sera o ma o la dɔgɔfarajan tɛmɛnen an ni juju sigira ka kuma min ye Kulukoro tribunal président ye n'o ye monsieur Kɔkɛ Kulibali an n'ale kumana tiɲɛ tilako la a ye tribunal jɔyɔrɔ fɔ tiɲɛ tila la min ye tiɲɛ hakɛ dɔnni ye tiɲɛ tala hakɛ ko sa ko bɛɛ lajɛlen dɔn a kumana an ye o kan mais a ka kuma kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ni juge ye kiiri tigɛ a kan ka papier bila ka taa di notaire de ma o notaire u b'a jira k'a fɔ notaire jɔyɔrɔ ka bon ko in kɔnɔ notaire bɛ ko in a daminɛ na a bɛ a cɛmancɛ la jugement yɛrɛ kɔfɛ a b'a la o la an wulila bi ka se notaire ka ordre ma walasa ka se ka anw bilasira o hakilina in kɔnɔna na o la maa min bɛ an reçoit bi o ye maître Marie Chantal Sisoko ni ale ye notaire ka vice présidente ye bi jamana kɔnɔ an n'ale bɛ ɲɔgɔn fɛ waati kunkuru walasa notaire ka baara ni hakilina ninnu kɔnɔ a ka se ka anw bilasira a la ni banabaatɔ banna tiɲɛ jateminɛli n'a bɛ f'o ma ko la masse successoriale olu bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan banabaatɔ a taara ka kɔni to a bolo banque la bɛɛ dun b'a kalama k'a fɔ n'i ye kɔni dayɛlɛ banque la walasa ka se ka o musaka ta i kɔfɛ o ma nɔgɔn notaire jɔyɔrɔ min b'o baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na tiɲɛ tilacogo la bi an na o walawala aw ye walasa aw ka se ka faamuya sɔrɔ o kɔnɔna na an ka maa wele an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn donc le thème du jour rôle du notaire dans la gestion de la succession au Mali o de ye an ka bi hakilina ye walasa ka walawala an ye an ka maa wele maître Marie Chantal Sisoko notaire et vice-présidente de l'ordre des notaires du Mali. Maître, ami Foki Walimando. Merci beaucoup. Voilà. Donc comme il y a photo comme na tien ko koni na damnena be de bi joro fa. Juge joro bala, muru joro bala, on notaire fana joro bala. Ajaranye maître. Voilà ça ka do anga jamgan kono anga no hakilina ye notaire joro et tien cla la jamana kono le rôle du notaire dans la gestion de la succession au Mali. On m'a fait donc queen notaire be a daminana aba chamanche la ba laban fanana o bi emi notaire ka vice président de jamana kono ama fait ikam blasra sani queen akake tien cla kake notaire abi a daminana ama fait ikatana ni procédure ka a damina chogo notaire joro me akoma kata am ko bola meta. D'accord. Inchi. Voilà. Donc, ni tient daile la. Daile au corps ni sayakera. Atigila mo abi corps du tout. Absira ka deunye, absira ka balmaoui. Donc, nous damnena assumo ou bien à deun. Généralement, au bas don, à notaire me barake n'yon fait. Ou bien en la donia. Kana foko karsa bana donc nous au kibara fon nyana amba fu nyana ay banku saisi ay ta fo bangu fanana ka foko bani kera bangu be saisi to ko jume nous be saisi ni certificat de décès donc bangu saisi li joro bari ba ala parce que nous certificat de décès inta 600 di bangma bang be min bana awaka compte bloqué pour ne pas que dokata kata waripo anola parce que bébé jo wati de lawo sayad wati o de atiki ka fin be jokmai donc ni we compte nous bloqué o mana se awma we sawma ni kuma fladi follow we ka don nous asro atiki na ma papier do glan en fait namba fuma ko testament oui komi na tigi de pabe balula kuma mina abanga ni asiri ka foni mbana mbe fenga tien ka kla tantuya de la donc a chama mana glan ou na glan on notaire ou fi mais ou bisika glan fana ou fi kamara so
mais o kɔlɔlɔ de ka bon parce que ni testament nin bila la so a ka ca Ala fɛ tiɲɛtabaga dɔw mana bɔ testament in kan a bɛ se k'a latunu n'a ɲɛ b'a la k'a fɔ ale tɔgɔ t'a kɔnɔ ou bien hakɛ min dira a ma o ma taa jimi sira fɛ bon o bɛ se ka na ni problème ba de ye héritiers ni ɲɔgɔn cɛ mais n'a Ala y'a kɛ a tigi nana anw fɛ yen depuis a bɛ balo tuma min na k'a ka testament dilan donc tiɲɛtabagaw mana na anw fɛ yen ka na u ɲininkali la k'a dɔn n'o y'a sɔrɔ a tigi ye testament to an fana b'a lajɛ an ka archive la k'a ye k'a fɔ a tigi ye testament to ou bien a ma testament to parce que o waati ye fɛnba de ye parce que tiɲɛ bɛɛ bɛ dilan ka munumunu testament in de kunna donc o de y'a kɛ a bɛ fɔ ko notaire b'a daminɛ na parce que depuis ma se tribunal la o bɛ se notaire de fɛ yen fɔlɔ pour que k'a dɔn n'o y'a sɔrɔ a ye fɛn dɔ to ou bien ni notaire bɛ fɛn kalama a ka hakilina la o de y'a kɛ notaire jɔyɔrɔ ka bon hali a daminɛ na parce que daminɛ in a bɛɛ bɛ daminɛ in de bolo ni testament tora yen tiɲɛ in bɛ tila testament in kɔnɔna fɛn min bɛ testament kɔnɔ o de bɛ ta ka tiɲɛ tila donc ça c'est o ye wagati min ye wagati min don wagati fɛn de don quoi c'est important. Maître o diyara n ye an bɛ fo mais o kɔnɔna na i da sera a ma min ye tiɲɛ i n'a fɔ an ni juge sigira u y'o hakilina de d'a ma ko f'a ka lajɛ fɔlɔ banbagatɔ a banna ka tiɲɛ hakɛ jumɛn to a bolo ni wari b'a la les biens meubles immeubles n'o ye so ni fɛn wɛrɛw ye minnu b'a bolo mais est ce que olu bɛɛ lajɛlen jateminɛlu la notaire jɔyɔrɔ b'o la k'a lajɛ fɛn minnu tora banbagatɔ kɔ notaire sen b'o la. awɔ notaire yɛrɛ ka baara fanba bɛɛ bɛ o yɔrɔ in de la parce que n'u taara juge fɛ yen sisan u bɛ taa juge fɛ yen ni hakilina fila de ye o ye fɔlɔ ye juge de b'a déterminer k'a fɔ sisan karisa banna a ka tiɲɛtabaga ye karisa ni karisa ni karisa de parce que farafin du de don farafin du mɔgɔw ka ca bon comme mɔgɔw ka ca mɔgɔ caman b'a ɲɛna k'a fɔ n kɔrɔkɛ don n'a banna ne de ta y'a ka tiɲɛ ye mais juge de b'o farafasiya k'a fɔ a banna a ka tiɲɛtabaga ye nin de ye donc o farafasiyalen bɛ kɛ sɛbɛn dɔ de la an b'a fɔ o ma ko jugement d'hérédité o jugement d'hérédité de bɛ sisan tiɲɛtabagaw tɔgɔ sɛbɛn ka notaire ladɔnniya ani ka bɛɛ ladɔnniya dukɔnɔmɔgɔw bɛɛ k'a yira k'a fɔ sisan karisa banna a ka tiɲɛtabaga ye karisa ni karisa ni karisa de donc o de ye étape fɔlɔ ye donc tiɲɛtabaga dɔnna o ye jugement d'hérédité ye bon n'an ye tiɲɛtabaga dɔn an bɛ taa étape filanan na o mɔgɔ kelenw bɛ tila ka taa tribunal la parce que a caman ti bɛn a ko la caman bɛɛ ni ŋaniya sigilen de don u bɛ tila ka se juge ma tuguni k'a fɔ ko ka tiɲɛ tila juge b'u dɛmɛ ni mun ye juge bɛ u dɛmɛ ka a tigi banna ka fɛn minnu to juge bɛ olu recenser parce que i b'a sɔrɔ a caman u b'a dɔn nin de bɛ nin bolo donc u bɛ taa n'a liste ye tribunal la k'a yira juge la k'a yira k'a fɔ ko karisa banna a ye nin to mais u tɛ fɛn kelen kɔni fɔ o y'a ka juru ye u bɛ taa n'a ka bolofɛn kumaw de ye u tɛ taa ni juruko kuma ye dɛ donc tribunal bɛ statuer o kan ni tribunal ye o ko jate minɛ o tribunal kelen de fana bɛ tila ka notaire dɔ choisir sugantiya min bɛ na sisan tilali kɛ bon kuma dɔ la i b'a sɔrɔ tribunal yɛrɛ tɛ tiɲɛ fɛnw fara ɲɔgɔn kan a b'a ta kɛ dɔrɔn ka notaire suganti karisa e ka ninnu ka tiɲɛ tila donc ni tribunal ye notaire suganti sans que a ka tiɲɛ fara ɲɔgɔn kan bon o bɛ na ni gɛlɛyaba de ye parce que o kɔrɔ de ye ko notaire e de bɛ wuli sisan ka tiɲɛw fara ɲɔgɔn kan ka masi an b'a fɔ o ma ko masi ka masi composer k'a dɔn k'a fɔ a ka bien a sara ka minnu to o ye nin ye mais a bɛ se ka kɛ fana tribunal bɛ tiɲɛw masi fara ɲɔgɔn kan ka fɛnw fara ɲɔgɔn kan mais a bɛ ɲinɛ fɛn dɔw kɔ i b'a sɔrɔ o wagati la tiɲɛtabagaw yɛrɛ t'a dɔn ko nin b'a bolo mais tilali sen fɛ an bɛ bɔ kalama k'a fɔ an ɲinɛna fɛn dɔw kɔ mais olu tɛ basiya ko la olu ka ca a ko la an bɛ tila ka an ɲinɛna minnu kɔ an bɛ tila k'olu ta k'u don masi kɔnɔna na pour que ka fɛnw fara ɲɔgɔn kan o ye fɛnw ye maintenant i b'a sɔrɔ a tigilamɔgɔ fana
k'a to balo la compte dɔ b'a bolo banque la an y'a fɔ cogo min na donc o y'a sɔrɔ héritier ye banque sɛbɛn bila ka taa ka banque ladɔnniya k'a fɔ ko saya kɛra donc banque fana ye compte bloqué ni compte bloqué ra o kɔrɔ de ko héritier si tɛ se ka maga compte la mɔgɔ si tɛ se ka maga compte la donc pour que compte ninnu ka débloquer i b'a sɔrɔ montant dɔ de bɛ yen ni montant ma ca kosɛbɛ banque b'a fɔ bon a ye taa bɛn a la a ka mɔgɔ kelen suganti min bɛ na ka na compte ninnu datugu ka wari ta donc u bɛ taa ɲɔgɔn ye ka mɔgɔ kelen suganti o sugantili wolo fɛn min na an b'a fɔ o ma ko procuration donc procuration u bɛ na notaire fɛ yen donc ka na ni o la u bɛ na ni jugement d'hérédité min b'a permettre notaire k'a dɔn k'a fɔ karisa ni karisa de ye tiɲɛtabaga ye donc o tiɲɛtabaga kelenw de bɛ tila ka na procuration ni olu de bɛ jɛ ka mɔgɔ kelen suganti u cɛ la min bɛ taa ka taa banque la ka taa kuma u bɛɛ tɔgɔ la i b'a sɔrɔ kuma dɔ la u tɛ bɛn a la yɛrɛ donc u b'a fɔ ko notaire yɛrɛ k'i jilaja a ko la donc u bɛ notaire yɛrɛ suganti ko ka taa kuma ka taa wari ta banque la ka tila ka compte datugu donc notaire fana bɛ o la a bɛ taa banque la ka taa compte ninnu situation lajɛ wari minnu b'a kɔnɔna na a b'u fara ɲɔgɔn kan ka na ni u ye donc k'a bila kɛrɛfɛ tilali wagati o b'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan pour que ka se ka tila tiɲɛtabagaw ni ɲɔgɔn cɛ donc notaire ka rôle fana k'a bon o yɔrɔ la. Maître nin diyara n ye kosɛbɛ i da sera a ma ko ni wari min tɛ tɛmɛ 200,000 kan misali la ni wari bɛ compte kɔnɔ min bɛ tɛmɛ 200,000 kan fo ka taa se miliyɔn caman ma o kow bɛ ɲɛnabɔ cogo jumɛn? bon ni wari bɛ compte kɔnɔ fo ka se miliyɔn hakɛ ni miliyɔn hakɛ ma an kɔni b'a fɔ tiɲɛtabagaw ye de nin ko in bɛ cogo min na a y'a to notaire ka taa wari ninnu nɔfɛ ka na n'a ye k'a fara tilali fɛnw kan parce que n'aw bɛnna kan ka mɔgɔ kelen suganti a kumaw ka ca n'o mana kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye a bɛ na kɛlɛ tɔ juguya tiɲɛtabagaw ni ɲɔgɔn cɛ donc notaire min ni sariya y'a suganti k'a fɔ e de ka baara ye nin ye donc a ye da notaire la a k'a to yen aw ka danaya da kan a ka taa compte ninnu na ka wari ninnu fara ɲɔgɔn kan k'a fara fɛn tɔw kan tilali wagati a ka tila u ni ɲɔgɔn cɛ. A diyara n ye kosɛbɛ maître an b'i fo nin walawalali ninnu na mais o bɛɛ kɔfɛ ni tilali waati nana se sisan jugement kɛra i n'a fɔ an y'o ye tabukɔrɔ la ni juge ka sigi ka kuma na ale ko de notaire jɔyɔrɔba de bɛ nin ko in na a da ma se UC ma a da ma se maa si ma ko notaire donc tilali in sen fɛ yala bɛɛ dama ka kan wa walima cɛw ni musow ni ɲɔgɔn cɛ danfara dɔ bɛ yen n'a bɛ tilali kɛ en pratique yan'an ka se o yɔrɔ ma fɛn dɔw bɛ yen il faut que an ka o fɔ pour que mɔgɔw k'u fana faamuya parce que ni banni kɛra tiɲɛtabaga sariya y'a fɔ de i wajibiyalen tɛ k'a fɔ ko i bɛ tiɲɛ ta koyi voilà i bɛ se k'a fɔ fana k'a fɔ n bɛ tiɲɛ ta n b'a n'a kɔnɔ fɛn bɛɛ ta o kɔrɔ ye mun ye o kɔrɔ fɛn ɲuman minnu b'a kɔnɔ ani juru minnu b'a kɔnɔ n b'a bɛɛ ta donc an b'a fɔ o ma ko acceptation pure et simple i t'a ɲini ka faamuya i k'o de n bɛ n ka tiɲɛ ta juru b'a la o juru t'a la o n b'a ta donc o ye acceptation pure et simple ye i bɛ se k'a fɔ fana n tɛ tiɲɛ fɛ n t'a fɛ a ɲuman n'a juguman n t'a si fɛ donc n'i t'a fɛ o ye renonciation de ye ça veut dire que i sen bɛ bɔ tiɲɛtabagaw la mais i bɛ se k'a fɔ fana n b'a fɛ mais n bɛ fɛ k'a kɔnɔfɛnw dɔn fɔlɔ n bɛ fɛ k'a dɔn n bangebaa ye mun de to yen ou bien min banna a ye min to yen ɲuman ni juguman na an b'a fɔ o ma ka inventaire kɛ donc o ye acceptation sous bénéfice d'inventaire ye donc a juru bɛ ɲini k'a f'i ɲɛna a ɲumanw fana bɛ ɲini k'a f'i ɲɛna donc o fila b'i ɲɛkɔrɔ i bɛ jɛn n'a ye ou bien i tɛ jɛn n'a ye donc tiɲɛtabaga filɛ nin ye o fɛn saba kɔni sariya y'o fana d'a ma n bɛ jɛn n'a ye n tɛ jɛn n'a ye mais n bɛ fɛ k'a kɔnɔfɛn dɔn ka sɔrɔ ka jɛn n'a ye donc olu ye acceptation ninnu ye donc tiɲɛtabaga bɛ o lajɛ min b'a arranger a yɛrɛ b'o kɛ.
donc ni kilali wagati sera e jɛra n'a ye e ko n t'a ɲini ka faamuya a mana min to yen n b'o bɛɛ fɛ a ɲuman n'a juguman mais fɛn kelen bɛ yen fo tiɲɛtabagaw k'o dɔn n'i ko k'i b'a ɲuman n'a juguman fɛ a bɛ d'i ma de n'o y'a sɔrɔ a juru bɔra la dɛ juru de bɛ tigɛ fɔlɔ ka bɔ tiɲɛ na min mana to yen o de ye tiɲɛ ye mais k'a fɔ a ye immeuble to yen n bɛ immeuble fɛ mais juru min bɛ immeuble la n t'o ta a ko tɛ ten cogoya la dɛ i bɛ immeuble n'a juru de ta donc ni acceptation pure et simple in kɛ c'est à dire que n t'a ɲini k'a faamuya n ba tiɲɛ fɛ dɔrɔn donc i b'i jɔ fɔlɔ juru ka sara notaire bɛ juru sara a bɛ juru yira o la k'a fɔ karisa banna a ye nin to donc o la o nin kɔnɔna na n'o y'a sɔrɔ sow ni fɛnw b'a la an bɛ expert ta parce que fɛn min don a kuma ka ca bi kuma tɛ donjan kumaw de don donc expert de bɛ ta sisan ni expert taara expert bɛ fɛn ninnu so ninnu kelen na bɛɛ jateminɛ k'a bɛɛ valeur bɔ n'a y'a bɛɛ valeur bɔ sisan a bɛ na di notaire ma donc o ye expert ka baara bannen a b'a so valeur bɔ ka na n'a ka facture ye o fana ye tiɲɛ juru dɔ de ye expert fana ye baara kɛ tiɲɛ de donc o ye tiɲɛ juru de ye maintenant n'o valeur bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan an b'a fɔ de ma o de ye masse successorale ye masse successorale ye tiɲɛ kɔnɔ fɛnw ye ani tiɲɛ juru ye donc juru minnu b'a la an b'o tigɛ ka bɔ a kɔnɔfɛn ɲuman tɔw la min mana to yen an b'o de tila tiɲɛtabagaw ni ɲɔgɔn cɛ. maître ni walawalali a diyara n ye an b'i fo jango i da sera juruko in ma parce que kuma dɔ tiɲɛ bɛ yen mais tiɲɛ dɔw fana bɛ kɛ juru de ka ca ni min bɛ a tigilamɔgɔ bolo ye donc ka segin an ka o ɲininkali dɔ k'a kɔnɔ ni o de tun ye ni maa banna ka mɔgɔw to a kɔ denw to a kɔ misali la den cɛman ni den musomanw hali minnu ma furu kan ka furu ka taa yɔrɔ wɛrɛ mais est ce que tilali la cɛ ni muso u bɛɛ dama ka kan. Bon, kɔdi kɔnɔ ko ka ca koyi mais dans la pratique an b'a jateminɛ de parce que n'i ko ka tiɲɛ tila i ko de ka bɛn kɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ tiɲɛ tila kana na ni du fara ye y'a ye o de y'a kɛ notaire n'i bɛ tiɲɛ tila baaraba de b'i bolo ni min farati i bɛ mɔgɔw ka du ci n'i ko k'i bɛ sariya bɛɛ bato a kɔlɔlɔ ka bon dɛ donc notaire yɛrɛ ka baara bɛɛ la tiɲɛ tila de ka gɛlɛn n'a bɛɛ parce que i wajibiyalen de don ka kuma mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛɛ fɛta dɔn k'a lajɛ i bɛ se ka kuma bɛɛ fɛ cogo min na pour que bɛn ka se ka kɛ hali tiɲɛ kɔfɛ y'a ye donc tiɲɛ tila tɛ du ci ye a tɛ du fara ye tiɲɛ tila kun de n bɛ bɛɛ ka hakɛ d'i ma y'a mɛn a bɛ d'i ma kuma dɔw la i b'a sɔrɔ i y'a tigi ka hakɛ d'a ma tiɲɛ taalaw la dɔw bɛ yen ɲuman b'a la juguman b'a la dɔw bɛ hali tiɲɛ bɛ d'u ma u tɛ fɛn y'a ye u nimisi tɛ wasa quoi parce que u b'a ɲɛna hakilina wɛrɛw b'u la parce que ni tiɲɛ dayɛlɛla bɛɛ de bɛ taa kibaruya ɲini kɛrɛfɛ bon mɔgɔ minnu bɛ hakili ɲuman di mɔgɔw ma u ka dɔgɔ a ko la a caman bɛ na ni hakilina jugu de ye donc n'u nana n'o hakilina jugu ninnu ye e notaire de ka baara a bɛ n'i ka notaire de ka baara gɛlɛya i bolo parce que f'e k'o kelen-kelenna bɛɛ de hakili falen k'a ɲɛf'u ɲɛna k'a fɔ tiɲɛ tila filɛ nin ye hakɛ de bɛ yen y'a mɛn i ka hakɛ bɛ d'i ma komi tɔw ka hakɛ bɛ d'u ma cogo min na bɛɛ b'a ka hakɛ ta tiɲɛ tila kun y'o de ye i ka hakɛ ka d'i ma balimaya ka continuer sinjiya ka continuer o de ye tiɲɛ tila ye bon ni an kɔni ne b'u ɲininka de sariya bɛ yen dɛ mais komi n y'a f'i ye cogo min na n'i ko k'i b'a bɛɛ ta ten cogoya la a tiɲɛni bɛ bonya n b'u ɲininka de aw bɛ fɛ an k'a kɛ cogo jumɛn a bɛ fɛ an k'a kɛ cogo jumɛn n'a bɛ fɛ an k'a tila parce que banbagatɔ tun ye silamɛ de ye an k'a tila kuranɛ y'a fɔ cogo min na donc an bɛ taa o hakilina fɛ mais aw ko di n'u ko ko an fa tun ye silamɛ de ye
donc a banni seli kɛra ka misiri la an bɛ fɛ an ka tilali ka kɛ komi silamɛ y'a wajibi cogo min na donc o la an bɛ to hakilina fɛ o hakilina ye mun ye kelen min bɛ di cɛw ma o kilancɛ bɛ di musow ma yaye a bɛ fɔ de ma ko ka an bɛ droit liquider c'est à dire que ni tiɲɛ bɛɛ calculer la sisan ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka jatew dɔn ni jate ye nin ye maintenant juru fana ye nin ye n'an y'o bɛɛ tigɛ ka bɔ a la a tɔ bɛ to nin de a bɛ fɔ de ma ko la liquidation a tɔ ye nin min ye aw bɛnn'a la ko an ka taa silamɛya sira fɛ donc an bɛ o la an b'a jate denkɛ joli bɛ yen denmuso joli bɛ yen ba joli bɛ yen voilà donc baw fa n'a fa bɛ yen olu ye 1/6 ye n'a ba bɛ yen o fana ye olu fana u ka kota olu fana ye 1/6 ye mais généralement i b'a sɔrɔ banbagatɔ a denw n'a musow de bɛ yen ni muso kelen don 1/8 ni o bɛ d'ale ma mais ni muso caman don 1/8 ni de bɛ bɔ a la ka tila muso naaniw ni ɲɔgɔn cɛ muso hakɛ min bɛ yen 1/8 bɛ tigɛ k'a di olu ma bon cɛw sisan an bɛ hakɛ kelen di cɛ min ma an b'o kilancɛ di musow ma mais bon de plus en plus a ma nɔgɔn quoi parce que olu hakilina ninnu kun bɛ kɛ wagati min na o kun b'a sɔrɔ balimaya kun ka di y'a ye i balimakɛ bɛ taa n'i ka hakɛ ye mais ni kungo wuli dara a bɛ jɔ i jigiya kɔrɔ mais sisan balimamuso caman b'a fɔ ko an ka tila balimakɛ bɛ min ta n b'a ta parce que fɔlɔ i b'a a ɲini ka faamuya de fana pourquoi kilancɛ bɛ di muso ma kelen bɛ di cɛ ma parce que jigiyaw kun bɛ yen i balimakɛ bɛ ti n'i ka kilancɛ de n'a chauffeur i kɔ don min na i na t'i balimakɛ fɛ ani ɲɛji cɛ bon sisan balimamuso caman tɛ jɛ n'o ko ninnu ye u b'a fɔ ko o wagatiw tɛ yen tuguni an bɛ wagati kura de la donc an b'a lajɛ i bɛ min di n balimakɛ ma n ta n yɔrɔ di yan parce que an tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la après mais o bɛɛ de y'a kow ye quoi kow ma nɔgɔn mais i bɛ i jilaja de n'u ka hakilina kelen fɔ pour que ni baara in bɛ kɛ a ka kɛ ka ɲɛ mankan kana bɔ a kɔfɛ. Maître a diyara n ye waati tɔ man jan mais an b'a fɛ ka min dɔ fana ni banbagatɔ a banna ka sɔrɔ a ye hakilina dɔ sɛbɛn ni a ko ma ko testament k'a fɔ ni n banna n b'a fɛ nin yɔrɔ in ka kɛ misiri ye walima nin ka di karisa ma ni o b'a la est-ce que o kumakan in o labatoli o ye wajibi ye notaire ma cɛ tilala o ni ɲɔgɔn cɛ. Bon parce que gɛlɛya min bɛ anw notaire kan anw de bɛ du confidence kɔnɔ anw de bɛ du gundo kɔnɔ y'a ye n'i ko notaire kɔni i da de bɛ mɔgɔw ka tiɲɛ ko kumaw la i da bɛ mɔgɔw ka du ko kumaw la i b'a sɔrɔ yanni banbagatɔ yɛrɛ yanni a ka ban a bɛna kuma caman f'i ɲɛna ni karisa kɛlɛla a tɔgɔ bɔ n ka tiɲɛ na ni nin kɛ tan nin kɛ tan donc notaire yɛrɛ ka rôle la o ye ka mɔgɔw ladidi y'a ye yanni an ka se tiɲɛni yɔrɔ ma an bɛ ladidi caman kɛ yanni an ka se tiɲɛni yɔrɔ ma mais fɛn kelen kɔni bɛ yen f'an k'o fɔ mɔgɔ caman bɛ yen n'u muso dɔw kɛlɛla u bɛ se notaire ma n ka hakilina sɛmɛ n t'i fɛ ni sara nin ka n ka tiɲɛ ta olu dɔw bɛ yen nɔ olu fana tɛ sariya kɔnɔfɛn ye parce que muso ma foyi k'i la ka wuli yɛrɛ ma dɔrɔn ka se notaire ma a bɔ n ka tiɲɛ na notaire fana tɛ se ka mɔgɔ bɔ tiɲɛ na ten koyi hakilina bɛ n'i bɛna di notaire ma notaire fana b'o hakilina in jateminɛ sariya de kɔnɔ e ko ka karisa bɔ i ka tiɲɛ kɔnɔ est-ce que karisa ye ko de kɛ ni sariya y'a wajibi k'a fɔ n'a y'o k'i la a bɛ bɔ i ka tiɲɛ kɔnɔ parce que sariya kow de fana b'olu la o de y'a kɛ testament caman bɛ yen hakilina caman bɛ yen an tɛ se ka a bato parce que i b'a sɔrɔ a caman ye dimi kumaw ye y'a ye n'i ko k'i b'a labɔ ko k'a bato i bɛ tiɲɛni kɛ i b'a sɔrɔ a tigilamɔgɔ ni den dɔw kɛlɛla ni muso dɔw kɛlɛla a b'a fɔ ko k'a bɛɛ bɔ a la o dun ma foyi k'a la i bɛ mɔgɔw bɔ a la mais i bɛ mɔgɔw bɔ a la sariya de kɔnɔ tɛ mɔgɔw bɔ a la dimi kumaw la quoi donc testament ninnu caman k'a fɔ k'i bɛ tiɲɛ tila a kɔnɔna na a ma nɔgɔn parce que kuma dɔw la u b'a tiɲɛ bɛɛ ta u b'a di mɔgɔ kelen ma o tɛ se ka kɛ o
e mani ka tiɲɛ bɛɛ ta ka di mɔgɔ kelen ma tɔw b'a kɛ cogo di testament fana bɛ jateminɛ de o a ye nin to o ye tiɲɛ est ce que a ye min fɔ testament kɔnɔna na est ce que o bɛ sariya o bɛ taa sariya sira fɛ wa o bɛ taa sira wɛrɛ de fɛ parce que notaire fana b'o bɛɛ jateminɛ o n'o y'a sɔrɔ e y'i ka testament kɛ so kelen de bɛ e bolo e k'o so kelen ko k'o di den kelen ma den tan bɛ e bolo i ma bala wuli mɔgɔw ka du kɔnɔ an t'o testament bila kɛrɛfɛ an ka tilali kɛ cogoya wɛrɛ la donc notaire ka rôle a ma nɔgɔn quoi a ma nɔgɔn i b'a fɔ k'a ɲɛ de i b'a dilan k'a ɲɛ i b'a kɛ k'a ɲɛ maître waati kɔni y'a sɔrɔ dan tɛ ma mais an bɛ fɔ walabalali ninnu hakili la maa caman bɛ yen nɔ bi u ye faamuyaba de sɔrɔ i ka nin walabalali la jango bamanankan na nin cogo in na ka min dɔn nin kɔnɔna na jɛmukan ka kuncɛ ni o ye o de ye notaire bɛ ka nin baara minnu kɛ ni notaire kan ka sara yala notaire sara dɔ bɛ bɔ tiɲɛna walima o ko bɛ ɲɛnabɔ cogo jumɛn na ni da magara min na o ye kumaba de parce que anw notaire yɛrɛ ka problème bɛɛ ye sarako in de an caman bɛ yen an bɛ baara in kɛ an b'aw ɲininka de aw bɛ se ka mun d'an ma parce que ni nin da dɔw kan u bɛ taa fɔ k'i yɛrɛ kɛra tiɲɛtabaga ye an ka tiɲɛ ninnu problème caman ye min ye i b'a sɔrɔ warimugu t'a kɔnɔ y'a ye warimugu t'a kɔnɔ i bɛ tiɲɛ 100 jɔ hali ni warimugu b'a kɔnɔ tellement du kunkan ko ka ca o warimugu yɛrɛ bɛɛ bɛ taa o da la yanni aw ka tila tiɲɛ na donc a bɛ tila tiɲɛ na wagati min na i b'a sɔrɔ dɔrɔmɛ 1 tɛ tiɲɛ kɔnɔ dɔrɔmɛ 1 tɛ tiɲɛ kɔnɔ sariyatigi dun fana sara wari de b'a ye o bɛ kɛ cogo jumɛn f'aw ka bɛn ko dɔ de kan généralement i b'a f'u ɲɛna ko sara ko bɛ kɛ cogo jumɛn n'i ko ko ka feereli kɛ o ye kabako ye a caman b'a fɔ ayi an fa ka fɛn tɛ fɛ bon sariya dun ko ni notaire ye baara kɛ notaire kan ka sara de en priorité yaye parce que ale de ye a ɲɛnabɔ komi a y'a ɲɛnabɔ ani sara ka kan donc o sara in ni liquidité ni warijɛ tɛ tiɲɛ kɔnɔna na an b'a ɲini u fɛ a bɛ se k'an sara cogo jumɛn a bɛ se ka kɛ tiɲɛtabaga dɔ bɛ yen se bɛ o ye yaye ale b'a fɔ n bɛ n jɔ ni notaire ka sara ye mais a bɛ fara n yɔrɔ kan mais tellement juguya b'u ni ɲɔgɔn cɛ a caman tɛ sɔn parce que tiɲɛ ko ka ca ko kɔrɔw de bɛ wuli n'a tigi banna dɔrɔn ko kɔrɔw de bɛ wuli yakili tɛ fɛn fɛn i b'o bɛɛ de mɛn. Maître merci bien waati kɔni tɔ tora an bolo miniti 3 ɲɔgɔn na ka min dɔ teliya la sisan o de ye an bɛ ka nin bɛɛ fɔ tiɲɛ o kɔrɔ dɔ bɛ yen mais ni foyi foyi tɛ yen lajɛli kɛra muru nana juru kani o cayara ni min yɛrɛ bɛ yen n'a kɛra juru b'a la a bɛɛ kɛra juru ye donc o ko bɛ kɛ cogo jumɛn n'a bɛɛ kɛra pasi ye hakili ɲɛnama yɛrɛ t'a la. N'a bɛɛ kɛra juru ye n y'o de fɔ n ka kuma daminɛ na tiɲɛtabaga filɛ nin ye a b'a ta ou bien a b'a bila ou bien a b'a lajɛ a b'a ta ou bien n b'o de fɔ wa n t'a fɛ o ye renonciation de ye donc a kɔni e de bɛ i ka choix kɛ dɛ n t'a fɛ parce que juru caman bɛ yen donc o la a bɛ dan o ko la o ou bien mais n b'a fɛ n t'a ɲini ka faamuya o la i b'o tigi ka juru sara i bɛ min banna i b'a ka juru sara. juru fɛn o fɛn tun b'a la donc ni mɔgɔ o mɔgɔ nana k'u ka juru b'a la dawuliyaw b'a la. n'i ka choix kɛ k'a fɔ ko n b'a fɛ n t'a ɲini k'a faamuya donc ni juru b'a tigilamɔgɔ la i b'o sara mais n'i ko de fana n b'a ɲini k'a faamuya o ye inventaire ye o ye k'a ye k'a fɔ juru filɛ nin ye fɛn wɛrɛ t'a kɔnɔ ni juru tɛ donc o tigilamɔgɔ b'a bila fana ou bien donc i yɛrɛ de b'a lajɛ mais a caman fana n'o y'a sɔrɔ i b'a sɔrɔ somɔgɔ dɔ bɛ yen fɛn b'a ye a b'a ta ten pour que k'a tigi sutura a tigi tɛ tiɲɛ nɔfɛ o a bɛ sutura de ɲini. merci bien maître. o la sisan gɛlɛya belebele jumɛn bɛ yen nɔ dakuruɲɛ laban i bɛ se ka an bilasira ni minnu ye les difficultés majeures. bon les difficultés majeures c'est que même après tiɲɛ kɔfɛ notaire ma tila parce que a mana bon ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ taa notaire fɛ yen
donc e notaire min ni kilala a bɛ ɲɛna k'i kilala tiɲɛ na i y'u ka yɔrɔ d'u ma k'u ka fɛn bɛɛ d'u ma o bɛɛ la u bɛ na donc e de bɛ kɛ sabalibaga ye k'u lamɛn ka toujours kuma u ni ɲɔgɔn cɛ pour que bɛn ka bila u ka so kɔnɔna na voilà n bɛ se k'o de ɲɛfɔ la difficulté o y'o de ye d'accord bilasiralikan labanna sisan mɔgɔ minnu kan ka jɛ nin waati jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan walasa bɛn ka to duw kɔnɔna na banabagatɔ kɔfɛ bon walasa bɛn ka kɛ duw kɔnɔna na banabagatɔ kɔfɛ o ye k'i ka tiɲɛ tila i ɲɛnama di mais yan an ka limaniya ma se o niveau ma sinon tubabu jamana na olu b'a bɛɛ ɲɛnabɔ ka sɔrɔ ka t'u da mais yan an ka limaniya ma se o niveau ma mais il faut qu'on arrive à ça o nafa b'an ye o nafa b'an ye parce que a b'i ka du i yɛrɛ b'i ka ko bɛɛ ɲɛnabɔ a bɛ kɛ bɛɛ ɲɛna a tɛ k'i kɔfɛ o n'i sara i bɛ da o la parce que i y'a bɛɛ ɲɛnabɔ ka sɔrɔ ka taa mais n'e taara mɔgɔ wɛrɛ de b'a ɲɛnabɔ i kɔfɛ o donc o ko man nɔgɔn ne ka ladilikan bon ne ka ladilikan kɔni ye min ye ni mɔgɔ min bɛ se k'i ta ɲɛnabɔ ka sɔrɔ a don ma se o de ka ɲi o de ye parce que hali n'i ye testament bila a caman a ma nɔgɔn mais k'a dilan cogo jumɛn na min ni testament tɛ kelen ye i kɔfɛ ayi ka dilan cogo jumɛn non i ka ɲɛnabɔ k'i to diɲɛ na ka bɛn ni yɔrɔ yir'i la ka bɛn ni yɔrɔ d'i ma i b'i sigi b'u lajɛ parce que o fana ye limaniyaba de ye dɛ ka bɛɛ ta yir'i la ka bɛɛ ta d'i ma ka sɔrɔ k'i sigi k'a tɔ lajɛ yɔrɔ kɔni o limaniya tɛ bɛɛ la mais tubabuw ka tiɲɛw bɛ tila ten de saya bɛ se wagati ma kuma o y'a sɔrɔ ko bɛɛ banna y'a ye mais anw ta bɛ saya ye bali ka tu de anw ta de saya de la a bɛ daminɛ mais tubabuw fɛ saya bɛ se wagati ma o y'a sɔrɔ a ko banna moi je pense que n'i bɛ diɲɛ na n'i bɛ se ka min di min ma o di o ma n'i bɛ se ka mankan min da i ka o da yanni a don ka se comme ça i bɛ baara nɔgɔya mɔgɔ minnu b'i kɔfɛ minnu bɛ n'u da don k'u bolo don i ka fɛnw na i bɛ baara nɔgɔya u bolo. Merci bien maître. An ye faamuyaliba de sɔrɔ nin hakilina in kɔnɔ bi an bɛ fo i sɔnna k'anw bisimila ka kuma jɛya bamanankan na ta walasa an ka se ka faamu i Sisoko. Merci bien. Merci. Voilà ni ne kun ye aw garisɛgɛ ye bi sariya bulon kɔnɔ an n'an ka maa welelen maître Marie Chantal Sisoko n'ale de kun ye ɲɔgɔn fɛ ni ale ye Mali notaire ka dangan fɔlɔ ye vice-présidente de l'ordre des notaires du Mali, on a le fait. Ni hakilina ne ka le thème du jour, le rôle du notaire dans la gestion de la succession au Mali. Mais le notaire du jour est tiens là on a jamana kono. Aw ye famille caman sɔrɔ kono. Mais aka kuma kono ay kuma dɔ fɔ ni o fana ye silamɛya ka sira ye. An ni juge kuma na ayo kuma kelen de fɔ. Mais ni Ala sɔnna ni jamukan kɔfɛ an ni sariya dɔnbagaw fana silamɛya kɔnɔ an nana silamɛya ye mun de fɔ a ko in fana na kuma dɔw la ka sɔrɔ notaire ka fɔnw b'a la cɛ min tila cogo jumɛn na anw sigilen don a kan an ka cogodaw la ka sɔrɔ an yɛrɛ tɛ notaire yɛrɛ tɔgɔ dɔn mais cɛ min tila o bɛ kɛ cogo min na sariya kɔnɔna na ka kɛ ni silamɛya ye ni Ala sɔnna min ye docteur Kone ye an na ɲɔgɔn sɔrɔ semaine wɛrɛ a kana fɔ aw kɔ an b'aw fo jamukan in kanu na ni Ala sɔnna a ka mɛn waati wɛrɛ